sariya bulon jam kala jabagaw Sherifla Jamana Soka amo fo ka wali mando ka fo ale san caman bɔ anw y'a laɲini mun ye an ka komanaw ye an'u ka sigi ka masala ni ye jamukan sigi ko sariya bulon sariya labaarabaga dɔw don an ka marabolo kɔnɔna na o la bi babu an bɛna sigi o de kan min ye komanaw ye an k'u ka baara dɔn le thème du jour le rôle du préfet en droit malien le thème du jour le rôle du préfet en droit malien babu a sɔrɔ n'o kan bi an bɛ bɔ an ka jamana ɲɛfɛ kuma o kuma an n'a dɔn k'a fɔ préfet n'o ye kɔnɔnaba ye anw b'a faamu o cogo la an ka togodaw la jɔyɔrɔ jumɛn bɛ ale la jamana kɔnɔ min ye a ka cakɛda ye o organiseren don cogo jumɛn na an bɛ maa sugu jumɛnw sɔrɔ yen nɔ ale yɛrɛ ka ɲɛmaa ye jɔn ye a dugumamɔgɔ ye jɔn ye rapport jumɛn bɛ ani an ka yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko ma ko maires préfet ni maires ni ɲɔgɔn cɛ bilasiralikanw na tɛmɛsira jumɛn bɛ o la a ka ja min ye dugukoloko ye an da don o kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi o de ye Kati kɔnɔna ye Kati n'ale bɛ Kulukoro région kɔnɔna na an bɛ bi o la nin waati in na an ka foli ni waleɲumandɔ an b'a ta k'a ɲɛsin min ye Kulukoro mara gouverneur ye le gouverneur de la région de Kulukoro colonel Lamine Kapori Sanogo an b'a fɔ nin waati in k'an bɛ Katikaw fɛ yan nɔ ani Kati kɔmɔnanba an sigilen don ka masala nin kuma in na min ye monsieur Aruna Jara ye l'invité du jour monsieur Aruna Jara préfet du cercle de Kati membre du corps préfectoral an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na walasa ne ni aw an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ préfet jɔyɔrɔ yɛrɛ kan a ka d'an ye an k'a dɔn an ka fanga ninnu kelen kelen an k'u ka baaraw dɔn bi ala y'a latigɛ min ye Baba Komana ye a sɔnna ka anw bisimila ni a ka ɲɛmaaw ka yamaru ye foli ni waleɲumandɔ an b'o kɔrɔkɔrɔ aw la ko aw bisimila aw ka jamukan mandi kan sariya bulon don Sherifla Jamana Soka sɔɔni an ni Baba Komana an bɛna don an ka babu kɔnɔ inshallah. Komana an bɛ fɔ k'i waleɲumandɔ bi sɔnni na ka anw bisimila Kati yan nɔ min ye aw ka baara ye an ka se k'o dɔn ka préfecture yɛrɛ organisation dɔn maa jumɛn bɛ a kɔnɔna na baaraɲɔgɔn jumɛn bɛ préfet ni o tigiw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja ka se aw ni maires cɛɲɔgɔn baara ma ka na se dugukoloko ma bi sariya kura minnu tara o la an b'a fɛ ka ɲininkali kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na i y'o min kɛ ka anw bisimila Kati yan nɔ bi an bɛ fɔ k'i waleɲumandɔ. D'accord, donc an b'aw fana fɔ an b'a waleɲumandɔ an bɛ an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fɔ an b'u bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔ a ka nani diyara n ye parce que n'i y'a jateminɛ ni ɲininkali fasuguw a bɛ fama ka kɛ donc fɛn o de b'a to mɔgɔ caman bɛ e yɛrɛ ɲininka kɔmɔnɔ mun kɛ u jɔyɔrɔ ye mun ye surtout depuis démocratie tile nana caman hakili la kɔmɔnɔ jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen bilen ou bien a dɔgɔyara mɔgɔw tɛ fɛn caman faamuya donc a ka kan kuma ni kuma an ka kuma mɔgɔw ka se ka surtout sariya kuraw bɛ ta wagati bɛɛ an ka kumaw kɔnɔna na pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn kɔmɔnɔ taabolo jumɛn ye ani jɔn bɛ baara kɛ a ka fanga bɛ se ka boli jɔnniw kan pour que sariya batoli kɔnɔna na donc a kan ka dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ donc o kɔnɔna na an b'a fɔ an b'a waleɲumandɔn an b'a ka télévision ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an b'a waleɲumandɔn n'an sigira k'an ka foli f'u ye ko an bɛ yan su ni tile aw de kama pour que ka se ka an ka filɛlikɛlaw jamanadenw se ka fɛn caman faamuya jamana in taabolo la parce que an mago b'o de la bi ni jamana in sera ka mɔgɔw sera ka faamuya kunnafoni ɲuman na a bɛ gɛlɛya caman nɔgɔya o de gɛlɛya bɛ jamana in kan bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka an jija surtout aw cɛsirilen don cogo min na a bɛ ɲininkaliw yɛrɛkɛ kosɛbɛ a b'a to an bɛ jamana min kɔnɔ marali bɛ nɔgɔya i y'a ye donc fɛn caman bɛ yen mɔgɔw t'a dɔn u bɛ bɔ a kalama aw bɛ lafiya anw fana bɛ lafiya a ka ca ala fɛ jamana ɲɛmɔgɔ sanfɛ jamana minɛni fana bɛ nɔgɔya olu bari ni dugukɔnɔ ma nɔgɔya sanfɛla bɛ gɛlɛya o de kɛlen ka fɛn caman se ɲɛmɔgɔw ma bi bari olu kan k'u da don mun na u bɛ jigin fɔ duguma souvent ka n'u da don o la or o ye dugumamɔgɔw ka baara o ma faamuya donc fo de ka faamuya donc n'a nana o kama o kuma faamuya dɔw kama an b'a fɔ an b'a waleɲumandɔn a bisimila Kati kɔnɔ n bɛ Kati population bɛɛ ka foli b'aw ye k'a fɔ ko a bisimila ko a sera ka so ala k'a ɲuman fana sigi yarabi amin an bɛ fɔ i Jara o la bi maa caman bɛ yen nɔ minnu m'u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ kɔmɔnanba yɛrɛ ye jɔn ye a
kan ka kalan sugu jumɛn kɛ walima a kan ka ta kulu sugu jumɛnw na an b'a fɛ k'o dɔ bi maa bɛ se ka kɛ commandant ye cogo jumɛn na. Bon, commandant ye mun ye commandant ti kalan ti mɔgɔ ye commandant ye même ni fɔlɔ école tun bɛ yen n'i taara école dɔ la n'a bɛ fɔ ENA ni section dɔ tun bɛ yen n'a bɛ fɔ administration publique n'i taara anw togodala mɔgɔw tun b'a fɔ k'a taara commandant kalan na mais o ti kɛ commandant f'i ka concours de sɔrɔ a fɔ concours ma concours des administrateurs civils olu bɛ se k'i kɛ commandant ye donc n'i y'a jateminɛ o bɛ yen o concours bɛ yen depuis kuma jan mais sisan u nana a réformer k'a kɛ nouvelle ENA ye sinon an bɛ tila kuma min na o y'a sɔrɔ ENA kɔrɔ de don n bɛ dugumala la mais sisan sanfɛla la a bɛ yen donc a bɛ f'o ma concours bɛ yen a corps bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma corps des administrateurs civils donc ni passe la ka ca Ala fɛ n'i nana ministère ka bolo kan ni bɔliw kɛra u bɛ se k'i bɔ k'i kɛ commandant ye commandant a bɛ se ka daminɛ duguma fo ka taa sanfɛ parce que directement commandant bɛ u catégorie u bɛ ɲɔgɔn ye commandant fitininw bɛ yen i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na commandant baw fana bɛ yen commandant fitinin n'a bɛ fɔ o ma sous-préfet o bɛ yen commandant baw n'a bɛ fɔ o ma préfet o bɛ yen mais n'i ye kalan sira ta a jateminɛ n'i y'a jateminɛ sisan i b'a sɔrɔ minnu bɔ ENA administrateur civil dɔrɔn tɛ commandant la. mɔgɔ wɛrɛ b'a la. n'i ye jateminɛ sisan i b'a sɔrɔ an ka finitigi dɔw b'a la finitigiw b'a la i b'a sɔrɔ o sɔrɔla jamana yɛrɛ taabolo fɛ sinon fɔlɔ a tun ka dɔgɔ mais o sɔrɔla jamana taabolo fɛ parce que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan yɔrɔ dɔw bɛ yen ka mɔgɔ civil bila ka taa yen yɛrɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn donc o kɔnɔna na a textes yɛlɛmana dɔɔni ka olu fana sen don a la donc n'i y'a jateminɛ n'i ye commandant ta sisan i b'a sɔrɔ administrateur civil b'a la officier des forces armées et de sécurité b'a la voilà olu a jateminɛ a fɛnnen don n'olu ye sisan donc de sorte que ma administrateur civil dɔrɔn de ka fɛn tɛ bilen n'i ye commandant jiniw fana ta o fana kelen don i b'a sɔrɔ administrateur civil b'a la an b'a fɔ minnu ma secrétaire d'administration minnu ye cɛmancɛ école kɛ EHP ɲɔgɔnnaw olu b'a la dɔw bɛ yen a fɔ o ma attaché d'administration n'olu ye ESICA ɲɔgɔnna kɛ n'a fɔ o ma catégorie B1 olu fana b'a la n'i y'an ka finitigiw ta i b'a sɔrɔ a fɔ minnu ma sous-officiers olu fana bɛ se ka kɛ commandant jiniw ye donc jate fɛn commandant sogin don sisan o cogoya la pour que a se ka jamana marali ka se ka nɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔw bolo donc n'i ye commandant yɛrɛ ta commandant a bɛ sigi cogo di mun na i b'a sɔrɔ a bɛ nommé de a bɛ nommé jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'a fɔra jamana ɲɛmɔgɔ conseil des ministres la ni conseil des ministres ta généralement sisan a ti fɔ mais fɔlɔ tun bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ mais n'i donna kɔnɔ sisan n'i donna an ka gouvernement ka fɛn dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma secrétaire général du gouvernement n'i donna o kɔnɔ i b'a ye ni nomination kɛra u bɛ mɔgɔw tɔgɔ fɔ u bɛ ka fɛnw fɔ donc conseil des ministres la commandant bɛ nommé ten fɔlɔ a u dannen don gouverneur ni commandant baw dɔrɔn de la mais sisan ala commandant fitininw bɛɛ bɛ nommé conseil des ministres la parce que o jateminɛ anw fɛ an y'a ye k'a fɔ commandant ɲiniw ni additions ka nomination ka sɔrɔ a bɛ kɛ ministère dɔrɔn na minnu cayara dɔɔni parce que a kun ɲini ka kɛ yɛrɛsagokɛ ye donc n'o jamana marali donn'o la dɔrɔn a bɛ tiɲɛ donc o jateminɛna an ka syndicats jija a ka kɛlɛ kɛ pour que a bɛɛ ka kɛ conseil des ministres la donc sisan commandant que ça soit le commandant fitininw belebelebaw bɛɛ bɛ nommé conseil des ministres la donc ni conseil des ministres kɛra u bɛ nommé pour que u ka se ka a ka f'u ma commandant donc une fois n'i donna commandant la n'i ye catégorie A ye a bɛ se ka f'i ma n'i donna dɔrɔn a bɛ f'i ma membre du corps préfectoral o fana an ka syndicat ye kɛlɛ kɛ pour que ka se ka o sɔrɔ k'an ka corps créer pour que i bɛ se ka don o kɔnɔ mais n'i t'o kɔnɔ n'i ti catégorie A ye mais ka administrateur civil ye a ka gɛlɛn a ka f'i ma membre du corps préfectoral mɔgɔ caman fana t'o dantigɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc o fasuguyaw de don. a diyara n ye. Commandant anw ye nin bɛɛ lajɛlen faamu bilasiralikanw don a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ ekɔliden dɔw tuma nin na u bɛ ka an lajɛ u bɛ k'an lamɛn aw ka baara in kanu b'o la
ka ca Ala fɛ maa caman bɛ yen nɔ minnu na bɔ a kalama u kan ka kalan sugu jumɛnw kɛ walasa ka kɛ commandant ye n'a ka d'u ye don nataw la o la bi i donnen kɔ baara in na komi an ka bi babu ale bɛ ka tali kɛ commandant baw ka baara kan le rôle du préfet en droit malien n'an y'a ta sisan par exemple Kati komi an bɛ Kati yan n'an ye Kati mara ta sisan n'an donna préfecture kɔnɔna na an b'a ye bureau du préfet mais est-ce que commandant e kelen bɛ wa walima i ni mɔgɔ wɛrɛw de don ni ye commandant ta commandant ni ye commandant ba ta i yɛrɛ b'a fɔ cogo min na n'o ye préfet ye préfet ni dankanw de don dankan fila de b'a la n'o ye dankan fɔlɔ ani dankan filanan ye dangan fɔlɔ ye a n'a bɛ fɔ o ma premier adjoint o bɛ yen waati dɔ la u tun y'a bɔ a la mais kɔsa in na u seginna n'a ye ka na sinon adjoint kelen dɔrɔn de tun don mais waati dɔ la u y'a bɔ a la mais sisan u seginna ka na ka commandant filanan fara a kan n'o ye deuxième adjoint ye donc n'i donna cercle kɔnɔ sisan n'i yɛrɛ ɲumanna n'i ye daw lajɛ i b'a sɔrɔ commandant bɛ yen a ka dangan fɔlɔ bɛ yen a ka dangan filanan bɛ yen donc n'i ye jateminɛ i y'o ye donc o kɔrɔ ye mun ye ni commandant tɛ yen a ka dangan fɔlɔ o bɛ se ka nɔrɔ bila n'u fila si tɛ yen commandant n'a ka dangan fɔlɔ fana tɛ yen commandant filanan a bɛ se k'u fila niyɔrɔ bila donc baara in kɛcogo o kɛkun ye mun ye pour que service kana jɔ parce que n'a ma kɛ ten sariya m'a fɔ e ka bila ne nɔ na cogo si la e tɛ se ka ne nɔ fa o donc c'est pourquoi u y'a kɛ sɛbɛn k'a bila ni fɔlɔ tɛ yen ni commandant ba tɛ yen commandant adjoint bɛ na ni dangan fɔlɔ bɛ na ni dangan fɔlɔ tɛ yen ani commandant yɛrɛ tɛ yen dangan filanan o b'u nɔrɔ bila donc baara kɛlen n'o tɛ pour que jamana kana se ka jɔ parce que n'i y'a jateminɛ commandant jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana mara kɔnɔ parce que n'Ala sɔnna inchallah o kɔfɛla la an y'a ye tuguni n t'a dɔn ni o ye Kati kelen walima n'an b'o sɔrɔ marayɔrɔ tɔw la an b'a ye tuguni le sous-préfet central rapport jumɛn b'o ni commandant ni a ka dangan fila ninnu ɲɔgɔn cɛ fana bon n'i y'a jateminɛ sous-préfet central ale de commandant fila ale de dangan filanan ye o dangan filanan an b'a fɔ a bɛ rôle fila de jouer a bɛ commandant niyɔrɔ rôle a bɛ se k'o jouer n y'a f'i ye cogo min n'u fila si tɛ yen ni commandant n'a ka dangan fɔlɔ tɛ yen a b'a ka sous-préfet a rôle fana jouer n'a bɛ f'o ma o de y'a to a bɛ fɔ ko sous-préfet central c'est-à-dire ale bɛ arrondissement central la ale bɛ arrondissement sous-préfet a rôle jouer mais i b'a sɔrɔ ni préfet n'a ka adjoint fana tɛ a bɛ dangan filanan rôle jouer parce que n'i y'a jateminɛ an bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen i y'a ye an bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen donc o ba ale bɛ an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale b'an ka fɛn caman kalama a ka nɔgɔ ale bolo k'anw nɔrɔ ta n'anw fila si tɛ yen o ka fisa i ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na donc voilà un peu l'organisation du travail baara kɛcogo filɛ pour que jamana baara kana se ka jɔ n'anw fɛn o fɛn tɛ yen a bɛ se ka jɔ parce que n'i ye jateminɛ cercle kɔnɔ souvent ni dɔ bɛ se ka taa congé la a fila bɛ se ka taa mission na ni kelen bɛ yen faut ka baara continuer jamana tɔgɔ la voilà baara man ka jɔ le principe de continuité de service public tout à fait a diyara n ye anw ye faamuyali sɔrɔ o kɔnɔna na mais bi ni an y'a ta k'a lajɛ préfet yɛrɛ ka mission ba yɛrɛ ye jumɛn ye a rôle ba jumɛn kalifalen don a la sariya yɛrɛ fɛ a kan ka mun kɛ a ka commandant baara kɔnɔna na bon ni commandant yɛrɛ ta commandant tɛ fɛn wɛrɛ ye o préfet tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ka an b'a fɔ cogo min jamana ka lasigiden pour que bɛɛ k'a faamuya jamana ka lasigiden a ka mara kɔnɔ c'est-à-dire o kɔnɔna na n'i ye ministre kelen kelen fɛn o fɛn ta i b'a sɔrɔ commandant b'o jɔyɔrɔ fa cercle kɔnɔ ministre kelen kelen fɛn o fɛn mɔgɔw t'o de faamuya ni ministre fɛn o fɛn ta ministre caman b'an bolo yarɔ mais a kelen kelen bɛɛ i b'a sɔrɔ commandant de b'a jɔyɔrɔ fa c'est-à-dire fɛn o fɛn bɛ ta olu ka ministère la ka na cercle kɔnɔ i b'a sɔrɔ commandant de b'a o yɛrɛkɛ a b'o kɔlɔsi jamana tɔgɔ la ni par exemple n'i taara Sénégal ko la sisan fɛn o fɛn bɛna sariya fɛn o fɛn bɛna sariya sɛnɛ sira kan commandant de b'a ta k'a yɛrɛkɛ k'a kɔlɔsi pour que a ka kɛcogoya la jamana ka hamina kɔnɔ baarakɛda o baarakɛda bɛ baara kɛ o cogoya fana na kɛra sira o sira ye commandant ka kɔlɔsili b'a bɛɛ kan pour que a ka se ka cadre jamana ka sariya kɔnɔ a kana jɛ donc o kɔlɔsili o ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ o de ye commandant ye c'est pourquoi a bɛ fɔ commandant ma coordinateur des actions de l'État jamana ka baarakɛda o baarakɛda commandant de kan ka bɛɛ kɔlɔsi pour que a ka taa jamana ka hamina sira fɛ
o kun ye mun ye n ye n filɛ k'o f'i ye o kɔnɔna na yɔrɔ y'o jateminɛ fɛnw bɛ na a bɛɛ bɛ se ka na bɛɛ bɛ na i ka baarakɛ sira fɛ mais a kɔlɔsibaga ka fara ɲɔgɔn kan baga o y'ale de ye misali la ala ni réunion bɛ yen sisan i b'a sɔrɔ réunion dɔ bɛ yen a bɛ service baara dɔ bɛ yen a bɛ service caman fara ɲɔgɔn kan jɔn bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan surtout sariya service tɛ se ka ordre di ɲɔgɔn ma jɔn bɛ se k'u fara ɲɔgɔn commandant tɛ yan ale bɛ réunion provoquer mɔgɔw bɛ na a b'a coordonner u b'u hakilila di donc ale b'o hakilila ta o ye jamana hakilila ye k'o da sariya ɲɛkɔrɔ n'o ni sariya bɛ taa an bɛ baara k'o fɛ donc commandant ka baara filɛ nin ye cercle kɔnɔ donc c'est pour vous dire que c'est le coordonnateur des actions de l'État au niveau de sa circonscription donc o kɔnɔna na o service fɛn o fɛn bɛ yen o bɛɛ b'ale ka mara kɔnɔ ale ka kɔlɔsili b'u bɛɛ kan o bɛɛ b'a ka mara kɔnɔ ni sariya mun nana o ka boli o kan o kɔfɛ n y'a fɔ n ko commandant a bɛ ministre bɛ jɔyɔrɔ fa n ko a ministre bɛ jɔyɔrɔ fa cogoya de b'a la ni jateminɛ kɛ sisan n'i ye sɛnɛkɛ ta ala ni sɛnɛkɛ ministre bɛ na an ka commune kɔnɔ cercle kɔnɔ du moins a bɛ sɛbɛn de ci a bɛ ci cogo di a bɛ ci an ka ministre de ma n'o ye ministre de l'administration territoriale ye o b'a ci gouverneur ma o fana ye région kɔnɔ gouverneur de fana bɛ o bɛɛ coordonner n'o y'a ci gouverneur ma cercle mun n'a kun dalen don o kan o b'a ci o service cercle ma c'est pour que ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ministre kunbɛn a nana baaraw na baara ka kɛ ka ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ yɔrɔ a bɛ se k'a ci a ka service dɔrɔn ma mais n'a y'a ci est ce que o bɛ se ka tɔw fara ɲɔgɔn kan parce que finitigiw kan ka taa ministre kunbɛn yɛrɛ b'a dɔn wagati mun na an bɛ insécurité wagati la ni a kɛra Sénégalais ka ɲɛmɔgɔ bi yan a bɛ se ka yamaruya di gendarmerie ma mais garde ma u ka taa sécurité assurée jɔn bɛ se k'o kɛ commandant de bɛ se k'o kɛ c'est pour vous dire que fɛn o fɛn bɛ kɛ chaîne de don fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛ passer dɔ de fɛ ka na sira de don sira bɔlen don k'a tracer ka ɲɛ a bɛ passer ka na sɔrɔ ka na se commandant ma ni commandant fana kan k'a bila ka taa dugu ma a b'a bila ka taa dugu ma n'o ye sous-préfet ka niveau ye pour que olu fana ka mara la olu fana ka se k'a fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ten k'o baara taabolo sabati jamana tɔgɔ la voilà un peu baara kɛcogo jamana kɔnɔ même si souvent baaraw ti k'a cogoyaw la ten kosɛbɛ mais voilà sariya de ye nin ye pour que o yɛrɛ de bɛ jamana marali nɔgɔya o de bɛ jamana marali nɔgɔya n bɛna misali kelen dɔrɔn d'i ma n'i ye jateminɛ kɛ fɛn dɔ b'an bolo kɔlɔsili dɔ b'an bolo sɔgɔma o sɔgɔma normalement fɔlɔ a tun bɛ kɛ kosɛbɛ a dabila la wagati la a ma dabila mais a ma ta ni ba bɛrɛ ye mais sisan an bɛ ka commencer ka ba don a la o kun ye mun ye jamana kɔlɔsili jamana bɛ kɔlɔsi cogo di sanfɛ fɔ dugu ma sɔgɔma o sɔgɔma don o don sɔgɔma normalement an bɛ sɛbɛn dɔ ci n'a fɔ kunnafoni sɛbɛn dɔ an b'a ci a bɛ ci dugu ma sous-préfet fɛ ka na préfet fɛ a bɛ bɔ préfet fɛ ka taa gouverneur fɛ a bɛ gouverneur fɛ ka taa an ka ministre fɛ yen a bɛ bɔ o fɛ yen ka taa premier ministre fɛ yen ou bien ka taa fɔ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ yen o kun ye mun ye c'est à dire don o don sɔgɔma jamana ɲɛmɔgɔ kan k'a dɔn k'a ta n ka togodaw la ka yɛlɛ fɔ n ka région kɔnɔ jumɛn bɛ yen fɛn jumɛn bɛ yen mun bɛ se ka adamaden mun kɛra jamana kɔnɔ n'a bɛ se k'a to an b'a kunbɛn joona fɔlɔ de tun bɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bon sisan an bɛ k'a kɛ sisan a bɛ ba la parce que sisan gouverneur caman bɛ kala sɛbɛn a la kosɛbɛ kosɛbɛ caman kala sɛbɛn a la donc a bɛ ka k'a cogo la c'est pourquoi fɔlɔ n'i ye Musa Tilew ta ka Modibo Tilew ta ka na Musa Tile la i b'a jamana marali tun ka nɔgɔ parce que an ma nin système bila kɔfɛ o kɔfɛ décentralisation nana fari fagara dɔɔnin parce que e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ caman ye commandantw kɛ komi ɲugutɔfɛnw ka baara bilala kɛrɛfɛ dɔɔnin donc a nana ni jamana ko fagali ye dɔɔnin an bɛ se k'a fɔ a ye dɔ bɔ jamana fanga la parce que n'i y'a mɛn jamana fanga minnu bɛ ka jamana kɔlɔsi a bɛ komi e yɛrɛ e ye adamaden ye n'i b'i hakili b'i yɛrɛ la est ce que a ka ca ala fɛ fɛn t'i sɔrɔ o cɛ tɛ ya bon o fana bɛ komi jamana marali ni jamana ɲɛmɔgɔ hakili bɛ jamana taabolo ɲuman na a ka ca ala fɛ fɛn tɛ jamana sɔrɔ pour que k'o kɔlɔsi k'o dɔn o ka kɔlɔsi o taabolo ɲuman ka sabati cogo min na dɔw de bilala dugu ma
kai nɔrɔ de bɛ duguma n'u bɛ se ka o yɛlɛ fɔ sanfɛ u ka ɲɛmɔgɔw ma sanfɛ o baara kun bɛ kɛ ten fɔlɔ a ka ca Ala fɛ fɛn caman kun bɛ nɔgɔya bon Ala y'a kɛ n'u nana transition nana u y'a fɛn caman a kun bɛ yen dɛ mais u y'a renforcer n t'a dɔn ni yɛrɛ i ka jateminɛ kɛ dugutigi minnu ye jamana yɛrɛ koloma ye duguma sisan fɔlɔ an bɛ taa an ka bulon kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ dugutigi labɛn ni fɛn t'i bolo mais sisan mɔgɔ bɛ dugutigi faranfasiya ka bɔ duguden tɔw la mɔgɔ commencera ka kala sɛmɛ dugutigiw la kari ni an bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ ni jamana ma basigi jamana ma bonya de bɛ duguma a se ka bonya sanfɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ o tɛ kɛ parce que dugutigi kama o tɛ kɛ commandant kama o tɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kama o bɛ kɛ jamana yɛrɛ basigili kama bon basigili de tun bilala kɔfɛ dɔɔnin bon n t'a dɔn hakili mun don mɔgɔw donna hakili wɛrɛw la donc o nana ni fɛnw tiɲɛni ye dɔɔnin mais alhamdulilayi a ko bɛ ka ta ba la an bɛ k'a ye jamana in a jɛngɛnni dɔɔnin a bɛ sɔrɔ olu de fɛ parce que a ma ba don a la kosɛbɛ mais Ala y'a kɛ sisan a bɛ ka basigi dɔɔnin ni Ala sɔnna peut-être n'aw ka émission farala ka mɔgɔw fɛn caman faamuya k'o bɛ t'o cogoya la ni Ala sɔnna a faamuna comme na hali bi n'an y'an ka dugutigiw lajɛ i b'a sɔrɔ drapeau de donnen don kana bi jamanakuntigi yɛrɛ ye a fɔlɔfɔlɔ don Bamakɔ hakaja ka se Mali dugu bɛɛ lajɛlen na bi an b'o foli ni waleɲumandɔn kɛ k'a fɔ jamana sinsin belebele fɔlɔfɔlɔ a bɛ daminɛ duguw la ka yɛlɛ ka na fɔ communes kɔnɔna na ka na cercles la régions na fɔ ka se faaba yɛrɛ ma o kɔfɛ ni an ye préfet ni sariya ta k'a lajɛ an b'a ye an ka marayɔrɔ dɔw la ni aw kan ka nisɔngoya taama dɔ kɛ a b'a sɛbɛn ci préfet ma a b'a hakilina d'a kan mun de nana ni o ye n'a bɛna marche dɔ kɛ par exemple mɔgɔ b'a dɔn ni marche ye a b'a fɛ ka marche dɔ kɛ ka population b'a fɛ ka nisɔngoya taama dɔ kɛ walima ka ŋaniya yɛrɛ taama dɔ kɛ u bɛ sɛbɛn ci préfet ma au nouveau cercle n'a kan ka kɛ cercle kɔnɔna na préfet b'a ka hakilina di préfet b'a ka hakilina min di a b'a kɛ cogo jumɛn na a b'a motiver ni jumɛn ye bon n y'a f'i ye sisan ko n'i y'a jateminɛ commandant tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamana sariyaw kɔlɔsi a ka mara kɔnɔ c'est-à-dire fɛn o fɛn bɛ se ka sariya jɛngɛ fɛn o fɛn b'a to sariya bɛ se ka bato a ka jamana kɔnɔ commandant b'o de kɛ donc o kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a kalifalen don dɔ la mais anw de b'a kɔlɔsi i filɛ ka taama filɛ ka wuli ko n bɛ taama n'i bɛ taama généralement n'a bɛ kɛ sisan communes bɛ yen a bɛ kɛ commune dɔ de kɔnɔ dugu dɔ de kɔnɔ i b'a sɔrɔ maire bɛ yen donc n'a bɛ kɛ sɛbɛn bɛ ci maire ma mais a ka kan komi n y'a f'i ye cogo min na kɔlɔsili kɔnɔna na sɛbɛn fana ka ci préfet ma a k'a lajɛ n'u bɛna taama ladilo jumɛn na parce que o kɔrɔ ye mun ye n'i ye lakana ta lakana a kɔlɔsibaga fɔlɔfɔlɔ o ye commandant de y'a ka cercle kɔnɔ donc o kɔnɔna na mais autorisation min bɛ di yamaruya sɛbɛn min bɛ di ka marcher maire bɛ se k'a di mais a fɔra ni maire ni a lajɛra k'a fɔ maire y'a di n'a man kan ka kɛ e b'a dɔn a bɛ na ni jamana a bɛ na ni hinɛ dɔ ye jamana kɔnɔ ou bien ani fɛn dɔ ye jamana kɔnɔ n bɛ jamana bɔ a taabolo ɲuman kan commandant bɛ se k'a fɔ maire ka n'a di à ce moment n'a banna k'a b'a di ne bɛ se i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'a fɔ k'a tɛ kɛ i y'a ye c'est pourquoi souvent ni fɛn ninnu bɛ kɛ an bɛ a ci u ma fɔlɔ o kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ fana o ye kelen ye n'i y'a jateminɛ filanan ni sɛbɛn cira i ma mɔgɔw bɛ fɛ ka taama ne ye maire anw si tɛ finitigi ye n'an b'a dɔn a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye finitigiw bɛ yen o kama o n'i kati ville ta sisan i b'a sɔrɔ polisiw de bɛ yan donc ni dɔ ko k'a bɛ taama sisan an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ b'a cogoya dɔn bɛɛ b'a ye k'a fɔ insécurité bɛ yen ou bien mɔgɔw bɛ hakilila wɛrɛw la dugu ma mun b'a to ni taama in kɛra a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye ko wɛrɛ bɛ ban a kɔnɔ bon e tɛ se k'o dɔn maire tɛ se k'o dɔn ne commandant tɛ se k'o dɔn jɔn b'o dɔn polisi de bɛ se k'o dɔn parce que olu de bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn nin ko in jukɔrɔ jumɛn bɛ yen ni fɛn tɛ yen fana u b'o fana fɔ c'est pourquoi an ko ko ni taama bɛ yen a ka kan finitigiw minnu b'an fɛ yen n'i bɛ duguba kɔnɔ n'a fɔra o ma commune urbaine
i b'a ci polisiw ma n'i y'a ci polisi ma ale b'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ minnu bɛna kɛ u b'u ɲininka aw bɛ bɔ min aw bɛ fɛ ka mun kɛ aw bɛ bɔ min ka taa mun ye aw hakilila yɛrɛ ye mun ye k'a sɛgɛsɛgɛ o kɔfɛ hali u bɛ se ka enquête wɛrɛ kɛ o kɔfɛ k'a dɔn ni fɛn mun don donc kɔnɔna la n'olu ye maire kunnafoni k'a fɔ nin fɛn in a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ foyi t'a la n'a tilala o bɛ maire sutura o bɛ anw fana sutura mais ni e m'olu ɲininka ni sɛbɛn nana ten e ko ko parce que a b'e ka faveur la e bɛ sɛbɛn e b'a fɔ ko ne sɔnna bon e sɔnna ni y'a sɔrɔ commandant service sécurité y'a fɔ commandant ye renseignement k'a fɔ ni maire ye nin di parce que maire ka ko kolokololen de don n'a sɔnna n'i sɔnna a bɛ kɛ tiɲɛni ye commandant bɛ se k'a bali k'a tɛ kɛ a bɛ sɛbɛn ci maire ma k'a bali n'a banna an fana b'a bɔ a ma pour que a kana ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ mais o danfaranin dɔɔni b'a ni Bamakɔ cɛ parce que Bamakɔ généralement gouverneur de bɛ fɛn ninnu bɛɛ kɛ i b'a sɔrɔ ale bɛ autorisation bɛɛ di mais cercle la komi commune ka ca fɛnw ka ca an b'a to et puis an ka jan commune dɔw la an b'a to commandant n'u ka finitigilakaw olu k'a jateminɛ mais a ka kan commandant ka bɔ a kala a bɛɛ kalama o diyagoyalen don maire o maire autorisation ni commandant ka bɔ a kalama pour que k'a dɔn nin fɛn bɛ kɛ dalila jumɛn kɔnɔ est ce que ani jamana sariyaw bɛ taa tant que ani jamana sariya tɛ taa dɔrɔn an b'a bɔ a ma parce que e bɛ se k'a fɔ k'e bɛ marcher fɛn dɔ kama n ti fɛn fɔ spécialement kana fɔ ko n ye fɛn dɔ mais e bɛ fɛn dɔ fɔ i b'a sɔrɔ ani jamana sariya foyi tɛ taa ne ko k'i bɛ taama o kama est ce que o kan ka kɛ donc n'i ko k'i bɛ taama an b'a fɔ taama tɛ kɛ sinon spécifiquement commandant tɛ autorisation di ou bien a tɛ interdiction kɛ ka sɔrɔ maire jɔlen don a jɔyɔrɔ la ni maire jɔra a jɔyɔrɔ la dɔrɔn généralement anw ta ye ka bɔ a kalama k'a lajɛ n'a ni sariya bɛ taa n'a ni sariya bɛ taa an b'a fɔ a ka ɲi. a diyara n ye commandant ka da an ka waati surunya kan n dalimala k'a fɔ laɲɛ minnu bɛ k'an filɛ nin waati in chef la Dabaninso la an ka whatsapp numéro ale dayɛlɛlen don maaw ye u ka se ka u ka ɲininkaliw kɛ don nataw la aw ma minnu faamu anw m'o kɛ juru ye anw yɛrɛ kana walasa ka wuli ka se o cakɛda ma k'u ɲininka u ka hakilina ɲuman di an ma an kana don fili kɔnɔna na an b'a fɛ ka sariya dayɛlɛ jɛmukan y'o ye sariya bulon ka sariya dayɛlɛ bɛɛ ka tugu sariya kɔ n dalimala k'a fɔ ni o kɛra jamana in a bɛ diya fo k'a dama tɛmɛ anw ka laɲiniba dɔ y'o ye ɔ sigi n dalimala k'a fɔ an bɛ sɔn ka na kati don nataw la i n'a fɔ ni yamaruya sɔrɔla cogo min na an ka na ni ala sɔnna don nataw la an bɛ na walasa ka na aw ka ɲininkali wɛrɛw jaabi o hukumu kɔnɔna na commandant aw ni maire ka baara ɲɔgɔn wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ mun tɛ nin marché ko ye maire ka baaraw kɔlɔsili bɛ aw bolo cogo jumɛn na parce que maire ni anw y'a jateminɛ anw tɛ sariya dɔnbaga ye anw ma kalan kosɛbɛ mais an b'a ye k'a fɔ maa bɛ se ka kɛ maire ye hali mɔgɔ minnu ma kalan pewu wɛrɛ minnu ma kalan ma taa yɔrɔ jan minnu ma tɛmɛ defu kan hali minnu b'o sɔrɔ parce que an ka ɲininkali dɔw bɔra kan ko sariya tɛ min b'aw ko fɔ i ka kalan walasa ka kɛ maire ye aw ni maire ka baara ɲɔgɔnya bɛ cogo jumɛn o la mun tɛ marché ko in contrôle dɔrɔn ye bon n'i y'a jateminɛ an ka contrôle boli maire ka fɛn bɛɛ kan maire ka fɛn bɛɛ parce que fɛn o fɛn bɛ taa mɔgɔw yɛrɛ ko fɔlɔ ko décentralisation yɔrɔ maire nana o de kɔnɔ ko décentralisation foyi tɛ yen mun tɛ sariya kɔnɔ décentralisation fɛn o fɛn bɛ kɛ an ka mara cɛbɔli kɔnɔ o b'a sɔrɔ sariya de ko k'a ka kɛ donc ni sariya m'a fɔ fɛn o fɛn ka kɛ c'est à dire o man ka kɛ donc n y'a f'i ye daminɛ na fɛn o fɛn fana bɛ kɛ cercle kɔnɔ o kɔlɔsibaga sariya kɔnɔ o ye commandant de ye donc o kɔnɔna na an ka kɔlɔsili bɛ boli maire ka u bɛ sɛbɛn ta n'a bɛ se ka boli adamadenw kan commandant ka diyagoya n'a taara tile 15 kɔnɔ ka bɔ a kalama diyagoya n'i ma a ci a ma ni mun bɔra la ça veut dire que i y'o lawuli o kama sinon diyagoya o kun ye k'a lajɛ e ye sɛbɛn mun ta est ce que ni jamana sariyaw bɛ taa n'a tɛ taa n'a ni jamana sariyaw tɛ taa an b'a f'i ye k'a fɔ ni jamana sariyaw tɛ taa i ka nin to yen n'a ni jamana sariyaw bɛ taa an bɛ a to yen o kɔnɔna fana na sɛbɛnw cogoya fila don dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ an kan ka yamaruya de di maire ma o k'a kɛ tant que yamaruya ma d'i ma i tɛ se k'a kɛ ni ye u ka
musaka ko ta sisan san o san yɔrɔ u fara ɲɔgɔn kan san u kan ka musakaw a fɔ mun ma budget kan ka budget mun boloda yanni san wɛrɛ cɛ pour que u ka se k'u ka baaraw boloda cogo min na o sɛbɛnw bɛ yen n'o sɛbɛnw nana a bɛ can u ma n'a cira a ma fo préfet k'a ka yamaruya di k'a ka kɛ tant que préfet m'a ka yamaruya di a ka gɛlɛn parce que waatiw b'a la a ka gɛlɛn maire ka o k'a yɛrɛ ma o tɛ se ka kɛ o fɛn damadɔ bɛ yen fo commandant ka yamaruya di pour que o ka se k'o kɛ mais bakuruba la n bɛ fɛn min fɔ maire tɛ se ka sɛbɛn foyi ta ka sɔrɔ a ma ci commandant ma a ka kɔlɔsili bolo a kan n'i y'o kɛ ça veut dire fana ye sariya sɔsɔ. kabi babu kuncɛ e bɛ welewele jumɛn bila k'a ɲɛsin jamanadenw ma jango Kati mara kɔnɔ nin waati walasa jamana in hakili b'a la a ka kɛ min ye a ka tɛmɛ o sira fɛ. an b'a ɲini Katikaw fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ surtout ala y'an gɛrɛjɛgɛ diya Kati ɲɛmɔgɔ président de la transition b'an fɛ yen donc o kɔnɔna na an ka essayer Katikaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka président in lajɛ parce que bɛɛ sɔnnen don maliyɛn kɔni bɛɛ sɔnnen don ma k'a fɔ nin bɛ jamana in fɛ jamana in hinɛ b'a la jamana in kanu b'a la et jamana in taaɲɛ b'a kɔnɔ donc n'an y'o mɔgɔ fasuguya sɔrɔ an b'o de lajɛ c'est comme dutigi ɲuman n bɛ diyagoyalen ka maloya ma o parce que a bɛ duden bɛ sago kɛ i bɛ maloya ma o bon ala y'a kɛ o bi yan ne kɔni ɲɛ t'a la Katikaw fɛn wɛrɛ boloda bilen n'o dɛmɛni tɛ o k'u ka fanga sinsin pour que jamana mara ka nɔgɔya a bolo bari ale man ka fɛn wɛrɛ lajɛ a kɛrɛfɛ bilen a kan ka fɛn mun lajɛ fɛn o fɛn bɛ jamana in basigi jamana kɔnɔna fan bɛɛ la mais n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'a sen kɔrɔ est-ce que hakili bɛ to jamana mara la donc an b'o de ɲini Katikaw fɛ halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka Kati mara an ka bɔ hakilila wɔsi kɔnɔ an ka hakilila kelen ta k'a fɔ cɛ min b'a ɲɛ bi ye danamɔgɔ don a bɛ se k'an dɛmɛ ka jamana in basigi donc n'an y'a dɛmɛ a ka ca Ala fɛ a b'a hakili to yɔrɔ wɛrɛw la jamana in marali bɛ nɔgɔya an bolo donc welewelekan de bɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen k'a f'u ye an fana bi yan an b'olu de ka mara la an bɛ jamana Katikaw de ka baara la ni fɛn min ma ɲi fana u ka gɛrɛ an na bonya kɔnɔ k'a fɔ an ye parce que jamana mɔgɔ bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la fana tɛ se ka kɛ mɔgɔ gansan ye n'a filila gɛrɛ la surtout an ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ ma se k'a fɔ karisa ye yɛrɛ bonyana ye o tɛ n ka lamɔ yɛrɛ kɔnɔ donc o kɔnɔna na n ka adjoint fila fana bɛ ten mɔgɔ minnu don mɔgɔw ti mɔgɔ ka u t'u yɛrɛ fisaya mɔgɔ si ma o kɔnɔna u ka gɛrɛ na jamana tɔgɔ la fɛn o fɛn kan ka mɔgɔw bilasira an b'a kɛ pour que jamana in ka basigi an m'an seko la mais an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u fana k'an faamuya an k'an jija an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Kati ka basigi Kati ka k'an sago ye et puis a ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ sago ye an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. merci. sariya bila jɛmukan lajɛbagaw Serifula Jabaramuso kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka jira k'a fɔ an tun bɛ Kati bi Kati bɔ kumana an b'a ka biro kɔnɔna na walasa ka masala min kan o de ye komandanba jɔyɔrɔ ye anw ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni sariya ye a ye minnu fɔ a fɔra bamanankan jɛlen na ne ni aw an ye caman faamu a kɔnɔna na ni bi sigi tɛ a da sera minnu ma maa caman bɛ yen nɔ minnu tun tɛ o dɔn ɔ nin ye nin faralen anw ka dɔntaw fana kan ɔ sariya ko don ni ala sɔnna don nataw la a y'a kuma fɔ ko dayɛlɛlen don an ye ɔ ni an tɛmɛna sira kelen mun fɛ ni ala sɔnna an na batakiw fana ci don nataw la an b'a fɛ ka sigi hakilina kɛrɛnkɛrɛnlen min kan walasa an k'o ta o hukumu kɔnɔ whatsapp numero ale bɛ bila aw kama aw ka ɲininkaliw o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ wuli ka gɛrɛ maa la maa min bɛ se ka o ɲininkaliw jaabi ka kɛ ni sariya ye sariya tɛ hakilina baara ye a ye mun fɔ hali n'a man di ne ye bɛɛ wajibilen don ka tɛmɛ o sira fɛ foli ni waleɲuman dɔn an bɛ a tɛnku aw la Serifula Jabaramuso kan yamaruya k'a di an ma Kati kɔnɔna na ni o ye an ka maa welelen monsieur Haruna Jara préfet du cercle de Kati membre du corps préfectoral min ye Kulukoro mara gouverneur ba ye le gouverneur de la région de Kulukoro colonel Lamine Kapori Sanogo an b'a fo ani gouverneur mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'u fo n'Ala sɔnna don nataw la
an fana ta Kulukoro mun ye Segu ye ka se k'o fana boloda i n'a fɔ an bɛ yan cogo min na Kati ale bɛ Kulukoro mara fɛ ne b'a fɔ o la waati nataw la ne aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ sariya bila o jɛmukan wɛrɛ kan walasa an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ hukumu kɔnɔna na a k'an m'o la o don na salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakɛtu